Mali sordasi jalatigi dimisiw. Au nom du parti l'Union Soudanaise RDA. Anga politiki tomba togola no ye Union Soudanaise RDA. Du gouvernement de l'Assemblée. Mali marabaw ani Mali wasadenw togola. Et de tout le peuple du Mali. Mali den cɛman musoma demisi maakɔrɔ dugubala mɔgɔ togodala mɔgɔ jamana den minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔkan. Je vous félicite. N bɛ aw tanu faso tɔgɔla. Pour le choix. Aw sugandili minnu kɛra. Donc vous venez de bénéficier. Ni aw wasalen don n'a ye bi ni aw kɛra wasadenw ye. En raison. K'a sabu kɛ. Du fait que vous avez subi avec succès. Aw ye sɔrɔdasiya dege minnu kɛ ni wasa ni ɲɛdɔn ni kodɔn ye. Les épreuves. Sɔrɔdasiya dege walew la. Ont été proposées. Ni aw la koloyara ni o dɔnkow n'o sekow ye. Vous êtes la première promotion. Aw de Mali jalatigi fɔlɔw ye. Que nous formons. Faso Maliba ye jalatigi fɔlɔ minnu dilan faso kɔnɔ. Sur place. K'u labɛn anw yɛrɛw fɛ Mali la yan. En République du Mali. Faso Maliba kɔnɔ. Avec tout le contexte. K'aw la faamuya, k'aw la dɔnniya ni donko, seko, faamuya, farinya bɛɛ lajɛlen ye. Que cela comporte. Aw ka kan ni lamɔ, la faamuya, la kololi ni la joli min ye. Parce que vous resterez. O sabu la aw na kolokoloya. En contact permanent avec les populations. Aw ye kalikan minnu di o la batolen aw ni Mali jamanadenw aw de bɛna kolokolo ɲɔgɔn na waati bɛɛ lajɛlen na. Donc vous ne serez jamais séparés. Aw ni Malidenw tɛna fara tuguni. Et avec les réalités du pays. Jamana tiɲɛ, gɛlɛya, a sɛgɛn, a n'a cɛsiri aw ni fasodenw de bɛna o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Vous venez il y a quelques minutes. Aw nana sisan. De faire le serment. Aw kali k'aw siɲɛ faso Maliba ye. De défendre. Ka faso tanga, k'a kɔlɔsi, k'a kisi. Votre patrie. Aw faso Mali. Notre patrie. Anw faso Maliba. Le Mali. N'o ye Mali ye. De défendre. Ka lapasali kɛ, ka tangani ni kɔlɔsili ni kisili kɛ. Son drapeau. Mali jonjon. Son intégrité territoriale. Mali dugukolo tangale. Je suis convaincu. Limaniyanen don wa n dan b'a la. Que venant de vous. O kalika siɲɛ minnu bɔra aw halaladenw yɔrɔ. Jeunes Maliens. Mali denmisɛnw. Jeunes élèves. Mali lɔkɔli denmisɛnw. Appelés à être demain. Aw minnu bɛna wele sini. Les cadres militaires de ce pays. Mali sɔrɔdasi jalatigibaw don dɔ aw bɛna kɛ o de ye sini. Que vous tiendrez votre serment. Aw tɛ aw ka layidu aw ka kalikan siɲɛ a ye layidu min kɛ faso ye aw tɛna bɔrɔtɔ fiyewu. Parce que un Malien. Sabu min ye Maliden halala ye. Ne s'est jamais trahi. O tɛ se ka janfa kɛ a tɛ janfa si dɔn a ma wolo a kɔnɔ a ma min si fɛ a ma salo bɔnbɔn si fɛ. Et l'histoire ne le démontre nullement. Kɔrɔlenw ni dɔfɔw u ye min jira na k'an kala min na. Il a un seul instant trahi son serment. Mali halaladen a ma ka layidu kan bɔrɔtɔ fiyewu o ma deli ka kɛ. C'est pourquoi j'ai la conviction. O de y'a to ne Modibo Keyita limaniyanen don ni laminen don n'a ye. Qu'avec vos aînés. Aw n'aw kɔrɔw. Dont vous serez demain. Aw minnu bɛna sini dilan. Des auxiliaires capables. Aw de bɛ kɛ fanga sinsinna mɔgɔw ye minnu n'u ye seko la. Formés au contact des réalités du pays. Minnu n'u linaminen don u faamuyalen don u bɛ jamana tiɲɛ a danbe kɔnɔguwanko cɛsiri minnu kan ka kɛ minnu bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kalama. Serment, quoi qu'il advienne. O kalikan ɲi o layidu kan ɲi a mana bɔ sira o sira fɛ a gɛlɛyara cogo o cogo. Parce que comme je le disais tout à l'heure. Sabu i n'a fɔ n y'a fɔ sisan. Vous. Aw. Qui êtes demain. Minnu ye sini jɔbaaw ye. Les cadres militaires. Mali sɔrɔdasi kodɔnna ni jalatigibaw ye. De la République. Faso la. Il faut. A ka kan. Que vous soyez formés. Aw ka lamɔ ka dege ka kɛ maa jolenw ye. Dans le pays. Faso kɔnɔ yan. Et c'est cette initiative heureuse. O ŋaniya jɛlen de y'a to. Qui a été prise par l'état-major. N'o taara aw ka ɲɛmɔgɔbaw fɛ. Et qui a été saluée par le parti, le gouvernement et l'Assemblée. Ni a foli n'a barikada kɛra Mali ani Union Soudanaise RDA fɛ. J'ai la conviction. Ni Modibo Keyita ni maliyalen don n dalen don a la. Que vous ferez en sorte. Aw bɛna kɛ maa jolenw ni maa barikatigiw de ye. Que vous vous montrerez digne. Aw bɛna kɛ jamana kumabɔdenw ye. Danaya min dara aw kan aw bɛna kɛ danbetigiw ye. Du choix dont vous venez de bénéficier. Sugandili minnu n'o kɛra aw ye k'aw sugandi nin cogo in na tan. Que vous suivrez avec attention et surtout discipline. Sira minnu n'o dɔra aw kɔrɔ aw n'o kɛ o nɔ bɔ ni hakili ni kololi ye. Les cours qui vous seront. Nka nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ. Fournis. Et surtout que vous vous attacherez tout au long de votre scolarité. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na aw ka sɔrɔdasiya dege minnu n'aw y'a kɛ o kalan sira kan. À ne pas oublier un seul instant. Aw tɛna ɲinɛ don kelen da kelen na.
le serment que vous venez de faire ce matin aw ye kalikan minnu fɔ malidenw ye bi sɔgɔma da in na et qui devra vous guider o de bɛna kɛ aw nunjuru minɛ walew ye tout au long de votre carrière militaire. aw ka sɔrɔdasiya wale bɛɛ lajɛlen na. Alors je vous souhaite o tuma na sa a tɔ tora an ka duwawu de k'aw ye une bonne scolarité n bɛ duwawu k'aw ye aw ka kalan foori cogo ɲuman na et des succès dans vos études. ka wasa sɔrɔ aw ka kalan na. maa o maa n'i taamana bi i taara farafin jamana na i taara farajɛ jamana na i b'a faamu ma